Ndalen no ala n bɛ ala fo k'ala barikada ala min ye jumasi don ba in yira an na an bɛ dugawu de kɛ jumasi caman bɛ ala tala bolo ala tala k'o yira an na ala tala kan lakana kan fara kana jɔn kan ala tala ka bija maa ye bija ala tala ka bija alhamdulilayi kasiran an ni dɔw ye surɔ ye olu ma bi ye saniya bɛ masa ye masa min ye hadamaden da ka jinɛ da ka diɲɛ da ka lahara da an b'o masa in fo ka barikada kosɛbɛ an nisɔndiyalen don bi a y'a partage a ka sɛn dege aw kana ɲinɛ fɛnɛ n'i donna walasa i ka foli ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin ma f'i sigiyɔrɔ la message ja filɛ sanfɛ i b'i tɛgɛ digi a kan dɔrɔn hali n'i ko ko a bɛ dɔn k'a fɔ karisa de ye message ci i ka foli bɛ se ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna na kanubagaw kɔni baasi t'aw la kɔni wala n ka d'an ye kojugu a ye j'aime dege mɔgɔ kelen nana fɔlɔ o ye j'aime dege 14 personnes nka a y'a partage a ka bɔ a ka hakilina di baara bilataw kan mɔgɔ caman bɛ yen contact t'olu bolo numéro t'olu bolo nka a ka d'u ye ka baro kɛ page duguma kala design numéro bɛ yen nɔ 17 personnes ka d'an ye kojugu a ye yɛlɛ dɔrɔn BGS 5 étoiles Traoré c'est moi le premier j'aime an b'i fo dan tɛ foli min na walayi alhamdulilayi j'aime digi a ka partage o ka d'an ye kojugu a bɛ hakɛ to appel dɔ de tun bɛ ka don kɔ appel tun bɛ an ka lèvre tigɛ walima ban wala komi an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min Fakuru Danbele kan min bɛ Fakuru kɔri baasi t'i la kɔni alhamdulilayi an b'aw fo dan tɛ foli min na k'ali bi k'ala k'an to ɲɔgɔn ye a ma s'o ma fɔlɔ ko ŋunu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ cɛ image yɛrɛ jara dɛ appel kɔfɛ la kɛra tan Samake Abdoulaye, salut frère, comment tu vas? J'espère que tu vas bien. Allah me abashu etana me ala tanu yɛrɛ de Samake. Samake. A kɛra f'i bɛna partager ka segin a kan. Voilà, comme ça i bɛ segin ka na image la wa. A partage. Musa Diallo awɔ nana cool Musa Diallo kɔri baasi t'i la kɔni alhamdulilayi au fait ni a ye weleli n'a ye message ci fɛnɛ a bɛ se k'a ka pays ni min ka pays ka nɔgɔ a ma i b'i ka pays fɔ i ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ ko mɔgɔ si kana appel kɛ nin wagati in na quoi kanubagaw aw folen don dan tɛ foli min na hali bi k'ala k'an to ɲɔgɔn ye ko ŋunu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ baara in bɛ ka kɛ aw de kama baara in nafa ye aw de ta ye a ye dugawu kɛ an ye baara in timinanja n'a farifoni ala taala ka se k'o nɔgɔya an ye bi débat bɛ yen dɛ Fakuru oui ça va et toi toutes les mêmes vous êtes remerciés toutes ça j'aime aw diyara an yɛrɛ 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 de grâce à ta vidéo je prends beaucoup tes idées o ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ de walayi Samake Abdoulaye Kani Kone salut ça va Kani kɔri baasi t'i la kɔni a ye j'aime digi ni n ka patron de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi kara design
ayre ne y'a daminɛ ne a partager ni mɔgɔ ma se 30 personnes ma a ka gɛlɛya an ka kuma babu ka dayɛlɛ parce que le problème c'est quoi oui ça va Dieu merci kani alhamdulillah ni basi tɛ o kan yɛrɛ de an mana vidéo bila plus de 50 000 cas 100 000 cas o b'a lajɛ maintenant on met direct la 15 personnes 10 personnes comment ça a b'a partager de a kana fɔ k'a b'an ka baara dɔrɔn fɛ a ye k'an yɛrɛ fɛ kara k'i ka nin ɲɛda bɔ 5 étoiles ko ten k'i ka nin ɲɛda bɔ a bɛ na san Salam alaikum. Aja buka partage buka jigin. 5 étoiles. Kan meme aja. Comme tu veux. Blanc meri. C'était ici. Ici, pour aller déjà en train de regarder ton vidéo. Yeah, Samake, on est ensemble. À partager. À partager dɔrɔn. O BGF, i ka foli bɛ n'o f'i sigiyɔrɔ la. O ye montage la quoi. E kara ɲɛda yan. Je crois que c'est un nouveau épisode. Ah non, nouveau épisode bɛ na o. Sɔɔni dɔrɔn. N'Ala ni kira sɔnn'a ma. E ma ka jumɛn de lajɛ? Kara kani ko ça va. O kan ba jumɛn bɛ e da kan ni ko nin? Voilà. A nin partage dɛ. Alhamdulillah, je suis ravi maintenant, bro. Ma star préférée. Bezi. Ko big up ko kelen no wallahi. Non. Pour la dent. N'aw tɛ yan foyi. Ok, kani kone. Non, blème tɛ yen. A misɛn ci, a ka misɛn lɛ yen. Ayi. BGS. Cɛ, mɔgɔ bɛ ka jigin dɛ. Je suis malien, mais actuellement, je suis à l'Arabie Saoudite. Ah, ok, Samake Abdoulaye. O ɲɛna yɛrɛ de, an bɛ l'Arabie Saoudite kaw bɛɛ fo kelen tɔgɔ la. Ko badabada foli k'o ye kanubagaw ta ye. Bon, an tora an yɛrɛ ma ten dɔrɔn komi bi an kan ka taa kɔɲɔ la après midi. Voilà, an ka direct lancer ka foli bila kanubagaw la dan tɛ foli min na. Badabada foli ye ani timinandiya foli ye. Video mana bila su aw minnu b'a lajɛ, a mana bila tile aw minnu b'a lajɛ, aw minnu ko k'aw tɛ sɛgɛn k'aw tɛ ɲina, k'aw sɔgɔlen don an na kuma bɛɛ walasa ka se ka video kuraw sɔrɔ. Bilasiralikan ni adamadenya sigi kuma kalan ani adamadenya kumacogo ɲumanw ka se k'a lajɛ. A tɛ n'a fɔ k'an ka dɔnta de ka bon dɛ. Aw bɛ ko o ko ye fili min kɔnɔ a bɛɛ bɛ bɔ aw kanubagaw yɛrɛ de yɔrɔ. Aw bɛ kuma o kuma mɛn a bɛɛ kalanna aw yɛrɛ de yɔrɔ. Bon alhamdulillah o dɔrɔn de don sinon a y'a partage. Design bɛ montage la sɔɔni dɔrɔn a bɛ n'a ye sɔɔni dɔrɔn mais a y'a partage quoi. An y'a mɛn an bɛna to k'a kɛ sufɛ. An y'a mɛn n'Ala sɔnn'a ma sufɛla fɛ an to k'a sigi. Information ba dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a partage k'a tɛ nin ɲɛfɔ dɛ. Information yɛrɛ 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 de bɛ yen.
Ok, Fakuru, an y'a faamu kosɛbɛ. O diyara an yɛrɛ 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 de. O diyara an ye fo k'a fɔ k'o diyara an ye. N'Ala sɔnn'a ma. Ok. Karamɔgɔw, an b'aw fo, an b'a ɲini aw fɛ fɛnɛ. Aw minnu bɛ jamana kɔfɛ, video n'a bɛ video lajɛ, publicité minnu bɛ tɛmɛ, a ye publicité ninnu lajɛ dɛ. O de ye baara in yɛrɛ kunba bɛɛ ye. Nafa bɛ min na n'o bɛ se k'an dɛmɛ. Dɔ sigilen don sisan, u b'a fɔ ko tiɲɛna wari t'ale kun k'an dɛmɛ. Mais an ka video min bɛ tɛmɛ, a jija n'a bɛ video télécharger, a k'a lajɛ ka se minute 8 ma video yɛrɛ kɔnɔna na. N'a ser'o ma, o kɔfɛ, parce que mɔgɔw ka sɔrɔ tɛ kelen ye. A ka di dɔ ye ka video bɛɛ lajɛ YouTube kɔnɔ. Dɔw b'a fɔ ko n'u y'a télécharger YouTube kɔnɔ k'a tɛ bɔ. O ye tiɲɛ ye. Mais ni like kelen k'a la YouTube kɔnɔ, i b'a télécharger ka to k'a tɔ lajɛ. YouTube layɛli de nafa ka bon artiste kan kosɛbɛ. O de bɛ se k'a dɛmɛ a ka baara la. Ani j'aime, a kana ɲinɛ o kɔ. I m'a ye kuma caman an b'a fɔ j'aime ani commentaire. Nin bɛɛ ka ɲi page ma. A ka ɲi anw yɛrɛ ma, a ka ɲi page ma. Bon ni fɛn min ɲɛna aw ma, o de bɛ courage don an na ka timinandiya ni farifoli di aw ma pour que an ka se ka to ka duman bɔ kuma bɛɛ k'aw lanisɔndiya k'aw bilasira. I y'a ye. Fɛn min y'a to aw b'aw to diɲɛ jamana bɛɛ k'anw ka fɛnw lasɔrɔ. Olu ka sariyaw ye sariya damadɔ de ye. Olu kan ka labato wajibi la an fɛ walasa an ka se ka mɛn ka baara kɛ réseau in sanfɛ. N'a ye video lajɛ, a bɛ j'aime t'a kan. A bɛ tila ka commentaire bila. A bɛ tila k'a lajɛ ka se minute 8 ma video kɔnɔna na. N'a bɛɛ layɛli se bɛ min ye, o k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ. A nafa ka bon an kan kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɛnɛ, n'a y'a lajɛ, a y'a partager. E ye nisɔndiya ni damu min sɔrɔ a la, partager fɛ mɔgɔ wɛrɛ ma o fɛnɛ k'a lajɛ o la. Ni video bɛ ka boli, a ka ɲi artiste ma. O bɛɛ de bɛ timinandiya di. I kana fɔ ko non ninnu ka fɛn ka di, ne bɛna se ka mun de k'u ye. Bɛɛ n'i ka dɛmɛ don. Minnu b'an wele ka dugawu k'an ye, an b'u fo dan tɛ foli min na. Minnu b'an wele ka geste k'an ye, an b'u fo dan tɛ foli min na. Hadamadenya la, bɛɛ n'i se de don. N'i ye fɛn kɛ ka dan i se la, i tɛ maloya sɔrɔ kɔfɛ. An tɛ mɔgɔ si wajibiya i ka fɛn kɛ fɛn min kɛli ma nɔgɔ i ma. Dɔw b'a fɔ olu ka télécharger siɲɛ kelen o de ka nɔgɔ olu ma. Tiɲɛ don, a ka nɔgɔn. Mais ni a y'a lajɛ ka se minute 8 ma, o nafa ka bon kosɛbɛ. Minnu bɛ Europe, publicité dɔ bɛ passer an ka video kɔrɔ, mɔgɔ minnu bɛ extérieur la, olu b'a kalama. O publicité a y'a jija a k'a lajɛ, a man jan. Seconde damadɔ dɔrɔn de don. I b'a lajɛ dɔrɔn i ka video bɛ tila ka na. A y'a jija a k'olu lajɛ. O bɛɛ nafa ka bon an kan. Ok. Fatima Sila, k'a ɲuman mɛn kɔrɔ baasi tɛ yen. A hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ. O ka d'an ye yɛrɛ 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 de. 5 étoiles. Non, n'a y'o faamu walahi o diya an yɛrɛ yɛrɛ de. Publicité min bɛ passer, a y'a muɲu a k'a lajɛ. O ye ka dɛmɛba de ye. J'aime in dɛ, e ka dɛmɛba de don. Commentaire in dɛ, i ka dɛmɛba de don. Partage in, dɛmɛ tɛ tɛmɛ o kan yɛrɛ. I bɛ wari ci bi, karisa a ye nin minɛ a k'aw yɛrɛ dɛmɛ. Wari a bɛ dun tile 2 a bɛ ban. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, i bɛ fɛn wɛrɛ kɛ min t'o si ye. Nka n'i y'a partager, à chaque fois ne y'a partager a bɛ taa de. I bɛ taa sɔrɔ ni e kelen kan ka 20 di yɔrɔ min, n'i y'a partager, e mana partager mɔgɔ 100 ma, o bɛɛ ka 20 fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ mɛnɛ. O de nafa ka bon. Baara o baara n'a sariya de don. Walasa an ka se ka mɛn ka video kɛ k'aw ye, k'aw lanisɔndiya, ka to ka video dumanw d'aw ma dɔrɔn, o fo k'a sɔrɔ an yɛrɛ hakili de lafiyalen don. Anw yɛrɛ bɛ en bon condition. C'est ça non? Voilà. Français. N'an y'a daminɛ yan sisan, Alahu akbar. N bɛ an k'o to yen. K'an ka français bɔ a la. Bon an y'o bɔ a la. Sisan, jɔn de bɛ ka yɛlɛ ne la yan? Samakɛ Abdulayi. Ni yɛlɛla n tana de y'o di. Voilà. N bɛ min sɔrɔ ka fɔ a ɲɛna dɔrɔn o y'o de ye. A ye publicité ninnu lajɛ, a k'a partager. A y'a partager yɛrɛ yɛrɛ. A kana ɲinɛ partage kɔ dɛ. Alahu akbar. Partage, a y'a partager dɔrɔn. N'a y'a partager o lafiya ka bon, o dɛmɛ ka bon. Voilà. A ka j'aime t'a kan. A ye live in partager. Information ba de bɛ bi. Ne ta ye kuma ɲɛbila kuma de. Sinon, karamɔgɔ design, ayi, a bɛ don sisan ka cɛ ka information bara ci k'a fili. Mais n'an m'a partager a ma nɔgɔn dɛ.
Moi réseau. Ah, ok, sama ke. Réseau ko man ko mo la ko.